Ambalima bamanagamino ambi bada fulla si obela jele ma danti fulimina amajira ola kafo ni oka bamanaga kuna foni awati osile omunu bika shaki pro devela gane wati na mbalikono ani mbalikoka ambe ofo danti fulimina bi bamanaga kuna foni amba damne anga jamana re okonnana ikadu kafo ni wati na mi anga jamana famta anani bela jele re konnana matama kombeka kuma chama de foni wati na kasangani ziri sulumani jara ani ikadu kafo Sheikh Tijani Haidara noye asiri Sheriff Usman Badane Haidara ale dengay ka sabu ke mi kuma chama de beka foni wati na ikadu ka fo akoko mega matama kon kamaraga mi zikri Sulomani jara akanbo malikono ani malikoka matama kon bora ka jira ka fo ko ni wati na ko mo kon beka galo chama de tike ka da zikri Sulu ani ikadu ka fo Sheikh Tijani Haidara la mi ikadu ka fo mi ni amaka abada ikadu ka fo ni wati na akoko ngalendo ka sangani ko yere gelaye mi ikadu ka fo ansar din yemo ulu kon beka nyoyo kon ke ni wati na ka sangani ko la halala sabula matama ko meka ko fuka gelea kama soro ko amase iromina ikaru ka fo chama fo mbara kajira ka fo ko namanya ko kerata ko mi ikaru ka fo mali au conseil islamique manyama noye asiri Sheriff Usman Badane Haidara ko kaboka kritika ni ko ina ga ikaru ka fo matama ko najira fo ni watina amase Sheriff Usman Badane Haidara ale ka dadu ni ko ina ko sabula na mi ikaru ka fo zikri Sulomani jara ani ikaru ka fo Sheikh Ahmad Tijani Haidara ko nunu me nyuado kama soro bite ikaru ka fo ni watina kanba chama ko meka bo ni watina ka kuma chama kon fo ko ina akoko meka zikri Sulomani jara ikadu ka fo akanbo ko kon dabaliba sabula ni yoni ko ba fo ikadu ka fo fen konte ikadu ka fo zikri Sulomani jara ani Sheriff Usman Badane Haidara odenge no ye Ahmed Tijani Haidara fo konto ni nyati ngai masoro chama ya jara ka fo ni wati na ku galondo ko ba soro ko ne ko insega se ikadu ko fen ko be mi Sulomani jara ani Ahmed Tijani Haidara no wati kama soro mate ko mi kondo ambe duwa de kasa alaka danymado akoina Nambore ambita anga jamana koka amba jira oloka fo ka damne jeu kale kle muga ani wulun fula katabla kle muga ani shegila mi laje belebele okera rusi ko fe mi farafina prena chama olukume akeneka kerengena anga jamana kuntigi no ye kunele Ashim Goita anaka delegation atato atrani ma chama de abolo no ye kunele Sadio Kamara ani Mali ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop no ta ku mi kasekata ni kura ni kodo Mali ani rusi nwache amba jira oloka fo akokon ma kombensi ka fo tabarikala mi ikadu ka fo nyoye bani kofe mi Vladimir Putin akoni wele bla jamana kotiki damadama folo okera Ashim Goita ani ikadu ka fo captain Ibrahim Traoré ulu kontara falefane konke kasangane jamana sabano nyache mi ikadu ka fo Mali ani Russie nunu besika ketere chugomina amada amayira wala ka fo kabisa mba kele keme kunonto biworo mi Mali Russie ikadu ka fo nunu jamana fla nunu itere jamana na kasangane ni wati na namanya Ashim Goita ale kone fanga kon dafri ni wati na le jamana kontiki akontara Russie jamana kan kasekata mi ikadu ka fo Russie ani Mali jamana fulano be se ka bulo nyoma mi ikadu ka fo be ani kelea fo ka tabla soro na sara chamane ma olu ka seka ni kurado to kamina mi Ashim Goita tumana mina ani Vladimir Putin o kono nyoye hakilno ko bola mika mi soroko kalanko fo ka tabla ikadu ka fo anga sirabako ani kurangoma ani mi ikadu ka fo Mali kelka cho munu ko be se ka ta kele konke ikadu ka fo ka kele dege Russie jamana konana mi Ashim Goita adasira o makafo mi Vladimir Putin ye o temana ko fe kasangani laje bayin akeneka mi kera Russie jamana konana mi captain Ibrahim Traoré ni ale Burkina Faso transition nyama bay ni alla takalage mi ikadu ka fo ale bibina jamana kontiki damadama ale koni demisene farafina jamana kontiki no konchema akone adabo flikoro ka farafina gelea ni ka fo Vladimir Putin ni kadira ka fo ni wati na ni ko intakalage farafina gelea ikadu ka fo Mali farafina gelea ni ko intakalage mi farafina jamana kontiki chama ne be munu ko be ka farafin don ko tega contrôler ko bikake ni kanami ko asirasa ko jamana kontiki wakala gasa ka mi jonya ani namia ni ko dabla nadro nofe mi kadu ka fo ni ate beni sawabai abada captain Ibrahim Traoré ajira ka fo luko nana ni keneka namanya mi Vladimir Putin akona ajira ka fo kabina deme chama neta kanyeshi farafina jamana chama na ko tabarikale nga abanye ni jamana kontiki fe deme kaseka da shenkelema kunonte mi farafina ki kadu ka fo kamena jonya wote mena ko fe tumana mina mi kadu ka fo captain Ibrahim Traoré wa ayukuma yin konfo kuma ko mata Macky Sall jimisra fe o yoron be Macky Sall ale ko na double flikoro ni ka jabli konke a hadira fo ni wati na kulu farafina jamana kotigu olu te joan la mashibulo wote na mena machine no fe abada ko sabula ko bene hakna tado ni wati ngwanana ni ko intaka lage ko ko mata jamana kotigu chama jimisra fe mi captain Ibrahim Traoré ay kuma konfo ngani fane ko intaka lage kabisa mba kele kmen kononton ani bi woro ni ko mesena farafina jamana kotigu chama ne be munu ko meka joya konke nazro de bolo ka jamana de ni ko tromi ni ko ke o sawe o femi ni amini sababu mabe abada
Nambora yin ameta Niger jamana konna na abe do akon kelen po mi Niger jamana kon nyamene do sabla mi Niger fanga tigla mo olu koni fanga kon dabri bazun bolo ka bo fanga ya ikar ka fo ka fanga kon dafri abolo na kama ko kudeta o nongal me faransi ale kon fanga dabo fle ko ka jira ka fo ni wati na olu ka deme olu ko mena kotik Niger la amajira olo ka fo bi mino yi dimashi do yin mi ikar ka fo seda ko be ka laje belebele ni ko bolo da Abuja Nigeria faba ere konna ka se ka sanction ni ko ta ko nyishi Niger ma ko damata Niger numa fanga di bazuruma e kadu ka fo olu na grenate ni ko da Niger jamana kuntigo munu ko me fanga ni wati na kasika grenate kon da oka no e kadu ka fo General Abdurrahman Tiani ni ale ko me fanga ni wati na abe kle saba bonyogo bo amajira olo ka fo akon kon ken me gilale ni wati na France kon bolo sabula ni ko inta ga lage Mali Burkina ani kadu ka fo Niger olu mu ke France ga base jugumo ye na fara ki kadu ka fo olu kon trakela ka bo France bolo a jorna ko kondo ono ngado mi Emmanuel Macron ale fo na dira fo ni wati na olu ko meni ko inkonko ko damata ni bazu na masigi fana e karga fo olu ka deme olu ko mena kotige Niger fanga tigla mogola mun me fanga ni wati na no e karga fo sura ko ye olu tena jenay abada damata o konka bazu mle ka to fanga na ko olu te jenay abada ambalimon nu kera bobna kan soro lo yin ansara ka mun soro kala se o ma Shaki Pro TV lagebo bladele ama fosa akambe dien wati wore